kalo tile 10 ani 3 don san 2000 ani san 20 ani san 4. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni an bɔra o laseliw la, an bɛna laseli min kafari k'o lase aw ma. O bɛ tali kɛ an ka jamana marabolo ɲɛma kɔrɔ min bɛ yen ni o ye Musa Mara ye, ni ale ye parti yɛlɛma o ka cɛdenw ye kalafili nataw la walima kalafili tɛmɛnenw na. O Musa Mara, ale min ye parti yɛlɛma ɲɛma kɔrɔ ye, a bɛ to ka bɔ ka dantigɛli kɛ waati ni waati ka fɛrɛ di jamana marabaw ma ni o ye président Musa Mara ye. Fɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye yaasa jamana in bi gɛlɛya min kɔnɔ, jamana in ka kɛta kan ka kɛ min ye, o ni fɛrɛ kura minnu kan ka boloda yaasa jamana in bɛ se ka kolosuma cogoya min, jamana in ka ɲɛta baaraw ka taa se a ka siniɲɛsigi baaraw ma, o bɛ se ka jidi cogoya min. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, a ye barosigi kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ ni o ye Musa Mara hakilina ye. Barosigi in bolila fɛn min kan, o de ye k'a fɔ an ka tunkaraden minnu bɛ jamana kɔ kan, ni dɔw yɛrɛ bɛ a fɔ k'a fɔ n'i ye maliden ta 100 o 100, o tunkarakɛw bɛ taa fo 20 walima 25 minnu bɛ k'a fɔ u bɛ jamana kɔ kan wa n'u jɔyɔrɔ ka bon fasojɔ baaraw la kosɛbɛ. Musa Mara, a ye a yira k'a fɔ nin tunkarakɛ minnu bɛ yen ni o ye jamanadenw ye n'u taara tunga fɛ ka taa fɛn ɲini ka na don faso kɔnɔ. Wa ko waati de sera sa min ye jamana marabaw ye u ka o hakili to tunkarakɛw la, ko u nin don jamana ka ɲɛta baaraw la ka sabu kɛ ko u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Musa Mara, ale ye dantigɛlikan min sɔrɔ, an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnni kɛ o la ni o bɛ tali kɛ Musa Mara yɛrɛ ale hakilinaw kan. An balimaw, an ka bi jamukan a bɛ an b'a fɔ jamana kɔnɔden minnu ma ko diaspora, maliyɛn minnu ka sigi yɔrɔ bɛnna jamana kɔkanna ma. An bɛɛ b'a fɔ ni Mali bɔ ye 10 ye, 5 bɛ bɔ olu fan fɛ. Ne yɛrɛ dalen do la. Maliyɛn minnu bɛ jamana kɔkan, dɔw ko 1,600,000, dɔw ko 1,800,000. An bɛɛ b'a dɔn miliyɔn caman kɔni don. An b'a bisigi fɛnɛ ni maliyɛn kɛra 100 ye, 20 fo 25, o bɛ kɛ maliyɛn minnu sigilen bɛ jamana kɔkan. Donc jamana si tɛ se k'i kɔ don o jamana kɔnɔdenw na a ka ɲɛta sira. O de la an ka fɛɛrɛw tigɛ ka an ka jamana kɔnɔden minnu sigi yɔrɔ bɛnna kɔfɛla ma k'u sen don kosɛbɛ Mali ka ɲɛta la. Hakilina damadɔw bɛ an kan ka tɛmɛ olu fɛ. A fɔlɔfɔlɔ ye min ye, maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan jɔnw de don ka u bɛɛ recenser, bɛɛ ka nina sɔrɔ, bɛɛ ka papier sɔrɔ, ka tila ka recensement matarafa ka taa minnu bɛ baara mun na, minnu bɛ yɔrɔ minnu na, minnu ka laɲini ye min ye. An ka consulat fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan, olu ka baara fɔlɔfɔlɔ ka kɛ u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ, olu kan ka minnu dɛmɛ u k'olu yɛrɛ ɲini k'u dɔn fɔlɔ, ka base de données belebele sigi, bɛɛ b'i yɛrɛ ye min kɔnɔ. O bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka fɛɛrɛ ninnu tigɛ ni garijɛgɛ ɲuman ye, laɲiniw ka sabati a kɔnɔna la. O kɔfɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan, jamana ye fɛɛrɛ tigɛ, nin y'a san 3 san 4 ye, ka politiki kura sigi n'an b'a fɔ ma ko PONAM, politique nationale des migrations. O ye hakilina kuraw ye an bɛ se ka min kɛ sababu ye ka an ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ jamana kɔ. An mago bɛ miliyari 16 la k'o politiki bila sen kan san 5 kɔnɔ. An k'o politiki bila sen kan. O politiki in jɔsen dɔ ye min ye, maliyɛnw sigilen bɛ yɔrɔ min na k'u lakana ye. Parce que jamana kɔnɔdenw a bɛɛ tɛ k'a fɔ k'u bɛɛ ka na o. Dɔw sigilen bɛ yɔrɔ dɔw la u bɛ fɛ ka baara kɛ yɔrɔ ninnu na, o ni lakana min ka kan k'u dɛmɛ k'u lakana, bin kana k'u kan, ka mɔgɔw minɛ k'u datugu, k'u lajaba. An ka se ka jamana bila sira kan, a b'a ka jamana kɔnɔdenw lafasa, u bɛ yɔrɔ yɔrɔ la diɲɛ kɔnɔ. A se b'an ye, an man k'an kɔ don o la. Politiki in fan dɔ y'o ye. Politiki fan dɔ ye min ye fɛnɛ, k'u ka segin jamana kɔnɔ k'o la nɔgɔya. An bɛna kuma dɔw k'o kan. An ka politiki in waleya. O kɔfɛ hakilina wɛrɛ jumɛn bɛ?
anga jamana mali mun be jamana ko ka diaspora angu sendo jamana mara yoro la u ka ke gouvernement kono ka caya kelen flatere ka caya u ka ke assemblée nationale kono minye u yɛrɛ ka kulu ye n'o ye organisation ye o fɛnɛ ka dilan ka sabati pour que olu ni gouvernement ka se ka baara kɛ diaspora bɛ nafa sɔrɔ a kɔnɔ cogoya min n'an ye baara kɛ ten an ka tunkarakɛw bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana maracogo ka caman fara a dilanni kan jamana kɔnɔdenw bɛ nafa sɔrɔ a la ne y'a fɔ a ka ca ni san 10 ye n ko n'a fɔra ko maliyɛn mana kɛ 100 ye 20 ou 25 o ye tunkarakɛ ye an ka kɛ ni gouvernement fɛnɛ kɛra da min ye o tila 4 ou bien tila 5 o ka kɛ tunkarakɛw ye ni ye gouvernement kɛ 25 ye 5 ka kɛ tunkarakɛw ye o bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ o bɛ se ka na ni nafa caman ye n'i ye tunkarakɛw sen don jamana marayɔrɔ la o ye hakilina ye an kan ka min bila sen kan hakilina wɛrɛ ye mun ye an ka consulaw k'u yɛlɛma k'u kɛ jamana kɔnɔdenw sago ye u bɛ dugu o dugu la consulat sigikun tɛ foyi ye tunkarakɛw ka hɛrɛ sɔrɔ consulat kana kɛ binkani yɔrɔ ye maaw kan n'an bɛ se k'o matarafa an bɛ tuma dɔ ta tunkarakɛw bɛ to ka consulat noter minnu bɛ faransi olu bɛ faransi consulat noter minnu bɛ jɛda olu bɛ jɛda consulat noter minnu bɛ pɛkɛn olu bɛ pɛkɛn consulat noter noti min mana di consulat ma dɛ baarakɛbaw ka minɛ ni o ye u ka carrière kan n'o kɛra sisan minnu bɛ baara kɛ consulat kɔnɔ u b'a dɔn u kan ka kɛ minnu sago ye an ka baara ko kan o ye hakilina ye min bɛ an dɛmɛ tunkarakɛw ka kɛ jamana jɔsenbere dɔ ye o kɔfɛ an b'a dɔn an ka tunkarakɛw tuma dɔw la minnu ye kalanbaw kɛ tuma dɔw la u bɛna kalan kɛ an ka ekɔlisow la yan programme dɔw yɛrɛ b'o la ko top 10 an ka caman fara o baara kan an k'a walankata fɛnɛ a kana kɛ kalan ye an ka kalansow dɔrɔn na donc an ka maliyɛn docteur ba minnu ye tunkarakɛw ye olu bɛ se k'an ka dɔgɔtɔrɔsow dɛmɛ cogoya di a dɔw bɛ k'a kɛ dɛ mɛ ka caman fara kan minnu bɛ sɛnɛko dɔn jimara ko dɔn olu fana kana k'an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ minnu bɛ bagan mara ko dɔn olu kana k'an ka bagan maralaw dɛmɛ minnu bɛ fɛn o fɛn dɔn ka sira dilan olu bɛ se ka na tuma ni tuma ka na mɔgɔ minnu b'o baaraw kɛ mali kɔnɔ ko n'olu dɛmɛ u ka baara la bolola baarakɛlaw b'o la fɛn caman b'o la a dɔw la yɛrɛ technologie bɛ cogoya min na u bɛ se k'u to u ka jamana kɔnɔ k'a dɛmɛ lase an ma yan technologie sababu la an k'o fɛnɛ walankata o bɛ kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw minnu bɛ kɔ kan ani jamana kɔnɔdenw minnu bɛ kɔnɔna la u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma nɔgɔya la cogoya min na jamana bɛ nafa sɔrɔ o kɔfɛ minnu bɛ fɛ ka segin ka na an ka fɛɛrɛ tigɛ ka sira dayɛlɛ ka projet dilan seginni bɛ nɔgɔya cogoya min na fɛn fɛn bɛ fɛ ka na u bɛɛ la na ka taa u ɲini yɛrɛ k'u la na komi an y'a ye a kɛra cogoya min na Côte d'Ivoire ka caya 100 yirikaw 1000 yirikaw maliyɛn caman ka na u kana an dɛmɛ an ka jamana jɔ ɲɔgɔn fɛ u jɔyɔrɔ bɛ yan an bɛ kun fɛnɛ an ka baara daminɛ o kan n tɛ ɲinɛ an ka bourse d'excellence kɔ o yɛrɛ anw bɛ minnu ci ka taa kɔfɛ u ka taa kalan kɛ olu caman bɛ olu bɛ to yen fɛ an ka fɛɛrɛ tigɛ k'o bɛɛ jɔ bourse d'excellence fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka sigi wa jɔyɔrɔ ka d'u ma jamana kɔnɔ wa minnu bɛ taa fɛnɛ depuis u taa tuma an ka jateminɛ k'u nɔfɛ ka tugu nɔfɛ dɔɔni dɔɔni k'u ka seginni préparer u bɛ tila tuma min na seginni bɛ nɔgɔya o y'a sɔrɔ an y'a préparer o fɛnɛ ye sira ye an kana ɲinɛ o sira kɔ an k'o bila sen kan sira wɛrɛ ye mun ye an ka maison des Maliens de l'extérieur min bɛ yan projet kɔrɔ dɔ tun b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko guichet unique an k'o lawaleya joona tunkarakɛ min bɛ na jamana kɔnɔ n'a mago bɛ papier la dugukolo ko b'a la a bɛ fɛ ka cakɛda dayɛlɛ a mago bɛ fɛn o fɛn na a kana taa boli administration ni cɛ a k'i ɲɛsin o guichet unique ma dɔrɔn n'a y'a kungo fɔ o guichet unique ka a ka baara kɛ ale place la o bɛ kɛ sababu ye an ka tunkarakɛw b'a dɔn ko u ser'u bara u b'u bara ka dɔ bɔ binkani na ka dɔ bɔ takasegin na tunkarakɛw fan fɛ o bɛ an dɛmɛ an n'u ka jɛ ka baara kɛ jamana ka sabati o kɔfɛ
wari min bɛ bɔ kɔfɛ ka na tungankɛ o sababu la an k'a lajɛ a wari bɛɛ kana kɛ dun ye dɔrɔn ka ban a bɛ se ka don ba la cogoya min na ka kɛ ka cakɛdaw jɔ a bɛ se ka don ba la cogoya min na ka kɛ ka forow dilan a bɛ se ka don ba la cogoya min na ka kɛ ka dugu ni jamana dɛmɛ k'u sabati o de ye développement ye o de ye ɲɛta ye wari nana ne y'a dun ka n sigi ɲɛta man ca o la dɛ wari nana ne y'a kɛ ka baara kɛ min b'a kɛ n bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ kin bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ jamana bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ an k'o caman lajɛ ni miliyari yirika min bɛ na ne a fan dɔ donn'o la o bɛ se ka kɛ ka jamana dɛmɛ nin ye hakilinaw ye n'an ye baara kɛ nin hakilina ninnu bɛɛ kan k'a sabati san caman caman a bɛna se ka kɛ sababu ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan u b'a dɔn ko jamana in y'u ka jamana ye u b'a dɔn u jɔyɔrɔ bɛ jamana in na u b'a dɔn fɛnɛ jamana in ye chance ye olu bolo an bɛ jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana bɛ basigi jamana bɛ sankɔrɔta an bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la mali mago b'o de la bi an ka lajɛ ka tɛmɛ o sanfɛ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni an bɔra o laseliw la an bɛna don laseli kɔnɔ laseli min bɛ yen ni o ye laseli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni a bɛ sigi an ka jabaraninso ORTM maaw fɛ o de ye laseli ye min sigilen don jamanadenw tɔgɔ la ni a bɛ kɛ sababu ye an ka jamana goloma sirilen tabaw u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri baara minnu kɛ fasojɔ baaraw la ka se ka bɔ o joona u ka nin laseli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ tali kɛ mun kan o de ye k'a fɔ nin kɛnɛ min bɛ sigi ɲaci min bi a la ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la ni baara in ni jidi bɛ don a la ka se ka o ɲɛdɔn an ka finitigilakan min bɛ ni ale général de division Umaru Jara ye chef d'état major général des armées don a ye dantigɛli kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ dantigɛli min de bɛ ni a bɛ foli ni waleɲumandɔn ta kosɛbɛ ka nin kɛnɛ in sigibagaw ka u fo k'u waleɲumandɔn u ka nin baara ɲuman in na wa ka tila k'a yira k'a fɔ nin baara in kan ka jidi sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na général de division Umaru Jara ni ale ye chef d'état major général des armées a ye min sɔrɔ aw ni ne an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnni kɛ o la. N bɛ tasibila kɛ ka se an ka mɔgɔ fɛn fɛn banna ala ka hinɛw la minnu banana ala ka kɛnɛya d'u ma an ka mɔgɔ minnu fana bɛ bolo la baara bɛ ka kɛ vraiment pour ka se k'u ka dɛmɛw sɔrɔ hɛrɛ ni baden na n y'a ɲini vraiment pour que n ka se ka message dɔ passer nin centième numéro in na vraiment défense citoyenne a nakunba tun ye mun ye o tun ye vraiment pour que ka sɔrɔsiw bɛ baara mun na sɔrɔsiw bɛ ka fɛn fɛn kɛ pour que jamanadenw k'a dɔn parce que mɔgɔ b'a fɔ armée ye grande muette ye c'est vrai mais an bɛ mun fɔ bi bi in na an ka devoir ba fana mun ye an bɛ mun kɛ vraiment jamanadenw ka bɔ a kalama k'a fɔ ko u bɛ ka dɛmɛ mun don armée ma ba fu tɛ puis k'a fɔ fana an bɛ ka fɛn fɛn kɛ an bɛ ka kɛ jɛlenya ni fɛnw na pour que fɛn dɔ bɛ yen vraiment a kana dogo jamanadenw na ani an ka politique ɲɛmɔgɔw olu ye sira mun yira an na k'a fɔ olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan o de y'a to an bɛ ka nin fɛn nin kɛ. Donc défense citoyenne vraiment ni san fila laban in na bɛɛ b'a lajɛ émission minnu a ye san sɔrɔ parce que mun bɛ fɔ a kan tiɲɛ de bɛ fɔ a kan jamana ka ɲɛta de bɛ fɔ a kan donc ne nisɔndiyalen don k'a fɔ ko vraiment ni centième numéro in a ka ɲi n b'a ɲini vraiment ni émission ka continuer amélioration caman ka k'a la mun b'a to jamanadenw u bɛ ladɔnniya sɔrɔsiw bɛ ka mun kɛ Mali armée bɛɛ lajɛlen ka armée de siya bɛɛ bɛ Mali ka armée kɔnɔ diinɛ sugu bɛɛ b'a la. C'est-à-dire que an to o tilali ninnu dɔn quoi an hakilina ye kelen de an taara mun na armée ka rôle ye mun ye ka wuli ka jamanadenw lakana ani ka jamana lakana an ka mission o de ye politique mɔgɔ mission de d'an ma jamanadenw yɛrɛ o de mission de fana d'an ma donc kɔnɔna la an bɛ fɛn fɛn kɛ pour que mission in lataaɲɛ an b'o kɛ an d'abord ka kɛlɛ de kɛ mɔgɔ fɛn fɛn n'i bɛna ɲagata lase jamana ma k'a fɔ k'i bɛna kojugu ta lase jamana ma an ka rôle de ye an b'i kɛlɛ parce que a yɛrɛ kɛkun ye mun ye o ye ka kɛlɛ kɛ ani ka bɛn kɛ ni politique mɔgɔw kan ka taa sira mun fɛ donc an b'o principe de kan hali bi Mali armée bɛ ka baara k'o de kan ni mun ye marifa ta k'i bɛ jamana ka ɲagata lase jamana an b'i kɛlɛ n bɛ mun fɔ jamanadenw ye bon k'a fɔ ko armée an bɛɛ lajɛlen ta don fɔlɔ
an ka faamu k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛna Mali in dilan an nɔ la, an mun bɛ sɔrɔsiya la bi nin y'an garisɛgɛ de. Mais message mun lase Maliyɛnw ma u k'a faamu k'a fɔ ko n bɛ to ka mun fɔ n'i ye diɲɛ yɛrɛ jateminɛ diɲɛ ɲagaminen don. Donc aujourd'hui sira mun dil'a ma o ye Mali ka intérêt de. Malidenw ka intérêt bɛ yɔrɔ mun na armée bɛ to o sira de fɛ. Maliyɛnw k'o faamu an bɛ ka fɛn fɛn kɛ an bɛ ka Mali ka intérêt de ɲini o ye fɔlɔ. Filanan ye mun ye Maliyɛnw k'a faamu an bɛ kɛlɛ mun na tan a kɛlɛ ka gɛlɛn terroriste don n bɛ to ka mun fɔ asymétrie i bɛ cɛ dɔ ye i b'a sɔrɔ 10 minutes la marifa b'a bolo 20 minutes après i b'a sɔrɔ bere b'a bolo a bɛ fɛn na. Donc a kɛlɛ sugu ka gɛlɛn i ka jugu a ɲagaminen don jamana na. Mais an bɛ ka professionnalisation kɛ bi in na an bɛ se k'a fɔ an bɛ ka adapter environnement na. Fɔlɔ la situation tun bɛ cogoya min na sisan o tɛ ten. Mɔgɔ tun bɛ don o don an ka marifaw tun bɛ sɔrɔsiw tun bɛ wuli mugujugu ni fɛn ninnu nka sisan o adaptation an bɛ ka se ka adapter fɛn situation caman na sisan k'a fɔ a ka gɛlɛn. Kɛlɛ bɛ sen na hali bi dɛ kɛlɛ bɛ sen na an b'a adapter a la nka caman bɛ ka bɔ a la mais an bɛ continuer ka adapter a la. Sabanan ye mun ye jamanadenw ka faamu k'a fɔ ko nin kɛlɛ in fana sɔrɔsi kelen dɔrɔn tɛ sɔrɔsiw b'u ka part kɛ jamanaden tɔw fana kan ka part kɛ pour que bɛn ka se ka na jamana kɔnɔ. Jamana in ka bon dɛ n b'a dɔn peuple malien ye sacrifice caman consenti u ye fɛn caman d'a ma politique mɔgɔw ye sira ɲuman bila a ɲɛ fɛn caman kɛlen don mais jamana in ka bon. N'i y'a jateminɛ distance mun filɛ nin ye an ɲinan an sera ka taa 2023 an sera ka taa Kidali ni nord ni région caman na an bɛ ka baara kɛ hali bi a ma ban yɔrɔ dɔw bɛ yen f'an ka sen dɔ yen fana hali ni avion m'an bolo drone m'an bolo an bɛ se ka taa an bɛ se ka yɔrɔ caman lajɛ mais sɔrɔsiw ka principe la pour que se ka jamana mara ka jamana contrôler f'i k'i sen dɔ yen mun dira ma o y'an permet ka fɛn caman kɛ mais an ka bila kɔnɔ a tɔ ka ca hali bi bɛɛ lajɛlen engagé len don pour que jamana in ka se ka bɔ nin ɲagata in na. Ne b'a ɲini Maliyɛnw fɛ u ka to ka continuer ka information di c'est vrai dɔw b'a fɔ ko information di ka tɛ exploiter information dɔ n'a dira ma an bɛ jateminɛ de fana k'a la n'i ye action ta directement i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ yen na a ko jɛlen tɛ kosɛbɛ i ni dɔw kɛlɛlen don i ni dɔw bɛ fɛn na i bɛ information di pour que ka taa ɲagata lase mɔgɔ wɛrɛ ma nin information na an b'a jateminɛ kosɛbɛ fɔlɔ yanni a action kɛ. Donc mɔgɔ kana bila u ka fo bɛ information di ko ka tɛ exploiter. Mali ye sira mun ta bi bi in na a bɛ Maliyɛnw ka intérêt de la politique mɔgɔw y'a faamu jamanadenw yɛrɛ y'a faamu jamanadenw bɛ ka politique mɔgɔw jumatiti bi mɔgɔ dɔw bɛ yen hali ni addinɛ de bɛ yan u b'a essayer ka tasuma don jamana in kɔnɔ. Donc an kana an ka jugu ka kɛlɛ k'u nɔ la an k'an kɔlɔsi réseaux sociaux ninnu na information dɔ sɔrɔ la n'i m'a faamu kana a information diffuser parce que information dɔ n'i y'a faamu sisan information dɔ yɛrɛ bɛ bila pour que ka mɔgɔ jatigɛ ka mɔgɔ hakili wuli an k'o information an ka essayer ka information bɛrɛbɛrɛ information c'est à dire que les réseaux sociaux an ɲɛ b'a la an bɛ ka kɛlɛ kɛ ni marifa ye mais ni kɛlɛ in a ma dabɔ ɲuman kama an ka jamana kama a fɛnw bɛɛ bɛ ka labɛn yɔrɔ min mɔgɔw b'a dɔn an ka kɔlɔsi réseaux sociaux ninnu na. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni an bɔra yen an bɛna don laseli la laseli min bɛ yen ni a sigira Isa Kawujim fɛ maa bɛ i yɛrɛ ɲininka yala Isa Kawujim a ka hakilinaw ye jumɛn ye tigitigi faso ka lahalayaw la a ka ɲɛfɔli kɛ an ye ka da kan ni waati laban ninnu na a bɛ bɔ ka laseliw kɛ laseli min bɛ yen ni a bɛ jamanadenw kamana gan kosɛbɛ bɔlɔnkɔnɔnaw la hali ni a y'a sɔrɔ ni a yɛrɛ tulo tɛ don jamanadenw ka kumakanw na an kɔni bɛ kɛ lasɔmini karamɔgɔ ye ko o da a tulo kan a ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye a ka hakilina o ni a ka miirina yɛrɛ ye jumɛn ye ka ɲɛsin faso Mali ma ka da kan min ye Kolobarikaw fɛ olu ye jɔnjɔn min ta ni o ye Coupe d'Afrique ye Isa Kawujim a bɔra ka dantigɛli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin jɔnjɔn in tali ma ka ka nisɔndiya o ni a ka folikan ta ni ka Kolobarikaw ka jamana ɲɛma sɛgɛrɛ ka tila ka kumaw fɔ kuma minnu bɛ ka fɔ a bɛ a yira ka fɔ o ye barikatigi de wa ni maa o maa ni barikatigi tuna ɲɔgɔn na i k'a dɔn k'a fɔ e na sira jugu cɛ ka sababu kɛ min ye Kolobarikaw ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ye ko a ye a baw barika ɲini wa a ye barika ɲini a ka adamadenya la kosɛbɛ wa barikatigi maa ni o ti kɛlɛmaa ye nin bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔfɔw ye minnu bɔra Isa Kawujim da kɔnɔ ni ka a da jamanadenw tulo kan bɔlɔlɔsiraw fɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ye min fɔ aw ni ne an ka fara ɲɔgɔn kan
an ka lamɛnni kɛ o la. Ayiwa n bɛ min fɔ a ye ala k'an bɛɛ sɔrɔ yanni ko jaabi bamananw bɛ se kuma la u bɛ kodɔn an bɛ bamananw bɛɛ fo bamanan kelenw de fana y'a fɔ ko tulon tɛ sɛbɛ sa mɔgɔ min y'i da tulon na a b'i da a ye sɛbɛ la maintenant farikolo ɲɛnajɛ min filɛ n'o en général n'o ye mɔgɔw b'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ mais laɲini min b'a la diɲɛ kɔnɔ bi sport yɛrɛ sira fɛ n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye nafa min b'a la fo ka taa se sɔrɔ nasira ma ni politiki nasira ma fo mɔgɔw k'o de faamu n'i y'a ye bi diɲɛ kɔnɔ jamanaw bɛ miliyariw bɔ ka kɛnɛw labɛn ka diɲɛ wele ou bien k'u ka continent wele komi an bɔra Coupe d'Afrique la Côte d'Ivoire an bɛ o kɛ misaliya ye ka walawalali kɛ kuma in na Côte d'Ivoire ye laɲini saba de tun bɛ ko in na o y'a kodɔn kuma ye o y'a politique kuma ye o y'a fɛɛrɛ ye o ye n ye farikolo labɛn ka organiser farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ n ka se k'a tɔnɔbɔ sɔrɔ nasira fɛ n k'a tɔnɔbɔ politique nasira fɛ n k'a tɔnɔbɔ ne delila k'a fɔ nin sigira yanni Coupe d'Afrique ka daminɛ o kana mɔgɔw tɔɔrɔ n ko barika de bɛ Côte d'Ivoire la barika de bɛ Alassane Dramane Ouattara la ala ye barika min don Côte d'Ivoire la ka barika min don Alassane Dramane Ouattara la que j'appelle le grand parado ala k'o ɲɔgɔn don Mali la o ye duwawu de ye bon o barika nana da kɛnɛ kama mɔgɔw bɛ ɲina min kɔ ni barika b'i la ko bɛ laban min na o ye ala ta ye ala tɛ barika tigi labila bon Alassane ye mɔgɔ dɔ ye mɔgɔw tɛ Alassane dɔn u t'a dɔn non u t'a dɔn parce que ne ye Mukalidu ye cɛsiri ni jija bɛɛ bɛ se k'o kɛ mais barika ye fɛn min ye n y'o fɔ n tɛ segin a kan ni ala ye bangebaga d'i ma a cɛman n'a musoman i k'u ladon fo ka taa s'u ka saya ma ladon cogo ɲuman na o tɛ mɔgɔ si labila a fila n'ala ye garijɛgɛ ou bien a kelen surtout ba parce que kira alayhi salatu wassalam kira min tɛ kuma n'a ni duma ye tɛ wajulu la silamɛw b'a faamu b'a fɛ ka min fɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bon n'i ye nin walaka i bɛna kuma dɔ sɔrɔ kuma in kɔnɔ ala min y'an da silamɛw ka limaniya la k'a fɔ ale n'a ka mɛlɛkɛw u bɛ duwawu kɛ ala kira ye sallallahu alayhi wa sallam o duwawu tɛ dɔwɛrɛ ye k'a ka kɔrɔta n'a ka bonya k'o yira o de b'a to i b'a ye ni misiri bɛ wele i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ i tɔgɔ tɛ fɔ ala kɛra dɔrɔn tɔgɔ fɔ sallallahu alayhi wa sallam yɔrɔ o ye misaliya ye ne tɛ n'i ko k'i tɔgɔ fɔ don min mɔgɔ b'a fɔ fa wulila ala k'an kisi k'an ta donc yɔrɔ sɔli kɔni t'o la o kira ba in sallallahu alayhi wa sallam i ka duwawu yɛrɛ tɛ minɛ i ma duwawu kɛ kira ye sallallahu alayhi wa sallam silamɛya limaniya kɔnɔ o kira ba in sallallahu alayhi wa sallam sahaba dɔ taara ɲininka a ko ne ka kan ka ɲumanya kɛ jɔn ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ala kira alayhi salatu wasalam k'i ba k'a ka k'a ba ye a tilala tugun a y'a ɲininka ko jɔn a ko i ba a y'a ɲininka siɲɛ saba k'i ba siɲɛ naani a k'i fa kuma in kɔrɔ de b'a la o kɔrɔ adamaden i kɛra cɛ o i kɛra muso o i kɛra faama ye o i kɛra sekola o wagati kɔnɔ min ka fisa bɛɛ n'i kan k'o duwawu ɲini k'o barika ɲini o y'i ba de ni mɔgɔ min y'i ba labila i ka ko kɛra cogo cogo a laban a bɛ kɛ kasara ala k'an bɛɛ kisi k'an ta donc walasa nin min k'a ba ye n'a ba tɔgɔ ko Bintu Sise ala ka hinɛ musokɔrɔba ka yafa ma ani a tɔ bɛ n tɛ don a ka vie privée la Ivoiriyɛnw b'o dɔn mɔgɔ wɛrɛw b'o dɔn hali Mali président yɛrɛ kɔrɔlenw dɔw kumana kan Alassane ye cogoya bɛɛ kɛ kabini n'a ma kɛ kalanden ye k'a kɛ kalanden ye a wuli ka jɔ min k'a bangebagaw ye fo ka taa jɔyɔrɔ sɔrɔ a jɔyɔrɔ sɔrɔli m'a bali fana ka to o majigin kɔnɔ a bangebagaw ye o barika bɛ Alassane kɔ o de y'a to Alassane ni cɛ o cɛ n'aw jɛra ko o ko la a b'i bin Alassane ye mɔgɔw bin kalan na k'u bin jɔyɔrɔko la k'u bin fanga mara la Alassane mana fɛn o fɛn kɛ a bɛ sebagaya sɔrɔ ala de y'a k'a ye parce que a dulonnen don fɛn saba la filaw bɛɛ bɛ se k'o sɔrɔ mais sabanan ye bɛɛ t'o sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka kɛ i bɛ kalan mɔgɔ bɛ y'aw kalanden na komi a kalannen don même si le docteur en économie mɔgɔ bɛ se ka fanga sɔrɔ komi a fanga b'a bolo cogo min mais barika tɛ fanga la o de y'a to Musa Tarawele ala ka hinɛ a ka yafa ma n bɛna kuma de f'i ye bɛɛ tɛ min dɔn Musa Tarawele tuma min na bɔ kɛra Musa nɔfɛ yan
Gravula. Mais comme il faut le gars no ga sobe ka ka farabi ko ndo Musa fani ni ka bani Musa ko ado mo yella Musa ma mais ne bi mu kalibi ne kuma e fa ado ma kuma parce que ado ko Musa ko ako ko foi ma le toro ko ya le fana bani kale ka se tu ka ya bani ni afa aso fa ko ka dula afama to ko ya fem fora la ko shimale torore ko ya le bana ba woni dimi ba do do le kuma ikuma ba mo o Musa abina ka bo président ka condamné à mort Musa laban tara ka réhabilité asara ka soro abaka lafiya ko o re duron ta ya sale ma kila mun me fagala officier laban mun bora o ya to da promotion Musa donc barka wogé wata do amina donc we Alassane ye ambe pour que vidéo kana jaya ko sobe misala ko fa ko barka de ba da fara ba ni ko chamanche o de ato nya fo ko barka mi Alassane ala ko mondo anyere la amina barka mi ko di warla ala ko do amé jamana la amina islam jamana be parce que barka te ko dini ko bari maintenant, la Côte d'Ivoire a gagné sur le plan sportif de cette CAN. Parce que l'année, ça va comme Alassane, ça va besoin. Sur le plan sportif, infrastructure Munkera, baisse on a qu'à c'est de qualité. En Ifana, en forme d'organisation, baisse on a que c'était impeccable. Nous, il l'a bien. Sport Fana Fanfe. Allah ni mu sport ke ke kuna wolo ni kumurata ko damne gelera o to ko jugo bon no nyuma ko ba laba ni wolo ko na re mo fo bon wala ko laba gera mi be ita fo hasta Allah bana barkati kita de be kuma no mo mana oh mo mun te ko kuna lui ko la wolo ni pa mo anta am pas sera baisser jusqu'à ça mais be kuma au point là à la bonne bargatita nous à ça donc sur le plan sportif Alassane a gagné beso no la benyana wa ko kunye jonjo wa ayoso ayo famola yoro ça c'est indéniable flana mi Alassane gagné ni mo ko volonté ko clonedo bon vraiment mo boya be yoro vraiment tafika mo to est-ce que corona ben fois Valentin, sur le plan économique, et bien, barrage mon bi, ko akeba saragatani Valentin. O Valentin, o be kesababuye kan nafa dimanche ka jamana ma. Soro sirafe. Jamana yɛrɛ vitrine sirafe. Économie sirafe. Même misala dima. Ni ye joueur damadɔ ta, min n'an taara yɔrɔ jan. Je vais dans les pays de CEDEAO d'abord. Et que tu Sénégal. Balondana Mimbe, na Mousso Fouhaya, ma mère. Sadio Mane. Sadio Mane, ka Balondano. Beba, donc, enfin, ma Kalambake. Mais, aïe, le retour au saut, du Aka Yamana, Aka Dugula, ka Balondaro Jo, ka Kalayoro Jo, Aïka Dugou, Demisenu Mumbe, na Kirasowe, ka Baragouma. Ala de b'a da dɔn o bɛ ko min na o tulonkɛ yan corona b'a fɔ ko n'o ye tulonkɛ min o tɛ tulonkɛ barikama yan Salif Keita n'o ye premier ballon d'or ye o de y'a to Mali tɔgɔ bɛ fɔ jamanaw fɛ minnu tɛ Mali dɔn mɛ ballon d'or a b'a fɔ ko premier ballon d'or Afrique b'a fɔ ko Mali an yɛrɛ b'an disi gosi n'a ye n'a fatura Ala ka hinɛ a la hôtel min bɛ hôtel Mande Salif ka ballon d'or a sen tɛ yan o tɛ Salif de kɛra sababu ye kana ni politique sportive dɔ ye Mali la n'o kɛra sababu ye an bɛ sédublé minnu fɔ n'olu taara ballon ta ka tila ka na usine jɔ yan CSK centre Salif Keita mɔgɔ min bɛ ko dɔn n'i bɛ ko dɔn i bɛ nin de fɔ mɔgɔw ye u k'a faamu donc a nafa dɔ filɛ économiquement maintenant Côte d'Ivoire ye nafa jumɛn sɔrɔ a la u ye hôtel baw jɔ mɔgɔw bɛ baara k'a kɔnɔ kanu banna mɔgɔw tɛ u bɛ
u ye sirabaw dilan o sirabaw mobili bɛ bola la i mana kɛ n ka mobili pile bɛ ci tuma bɛɛ n ka amortisseur tiɲɛna n ko sira de tɛ yen o sirabaw Côte d'Ivoire ça a rendu la Côte d'Ivoire vraiment un pays où la circulation est facile pont jɔra o dɔrɔn tɛ balontan yɔrɔ caman jɔra o bɛ kɛ sababu ye denmisɛnw bɛna balontan kɛ lafiya kɔnɔ o kɛra sababu ye bi diɲɛ ye Côte d'Ivoire lakodɔn k'a fɔ jamana min don jaa hakili la k'a fɔ farafinna foyi tɛ yen ni ɲɔgɔn faga ni ɲɔgɔn buruja ni kalokalo kan fɔ tan a bɛ hakɛ to jaa jamana bɛ yen qui est sérieux travailleur bosseur o image kɛra bi Côte d'Ivoire ka tourisme a boostera tourisme ye min ye diɲɛ ka nin baara ka na sɔrɔ don i baara ka t'u lafiya ne yɛrɛ fana ni ala sɔnna an labɛn to dɔ ka Côte d'Ivoire ni ala sɔnna donc ni ala sɔnna donc du coup o min filɛ nin o kɛra sababu ye Côte d'Ivoire sɔrɔ yiriwara diɲɛ Côte d'Ivoire lakodɔn dɔ farala ka tourisme kan wa mɔgɔw y'a dɔn Côte d'Ivoire mɔgɔ bɛ se ka t'i ka nafolo investissement kɛ sur le plan économique sur le plan touristique et le label Côte d'Ivoire a ye ascendant sɔrɔ bi Afrique de l'Ouest kɔnɔ grâce à cette coupe d'Afrique des nations mɔgɔw y'a dɔn jaa Ivoiriens bɛ se ko la u bɛ se ka ko kɛ ka kulɔni yɛlɛ kɛ ka ba basigi kɔnɔ balontan kɛcogo ɲuman u bɛ se wa a labɛn cogo ɲuman u y'o kɛ wa u kɛra sababu fana ye bi ka Afrique kun kɔrɔta o y'a nafa ye sɔrɔ sira fɛ a sabanan ye min ye n'o ye politique sira ye Alassane Dramane Ouattara le dorénavant grand Parado pas Parado que les Ivoiriens entendent que le président d'un certain façon appelle Alassane le grand Parado Parado yɛrɛ kɔrɔ PR ye président A ça veut dire Alassane D c'est Dramane Ouattara donc c'est PR président de la République de Côte d'Ivoire et Parado en abrégé mais le grand président de la Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara Parado mobilité c'est un bulldozer voilà donc b'o faamu quoi politiquement Alassane nafa jumɛn sɔrɔ a la parce que o y'a gɛn sabanan ye bi Ivoirien bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ fa kelen ba kelen Ivoirien bɛɛ y'i yɛrɛ ye Côte d'Ivoire ka nin victoire in na politique mɔgɔ tous les bords bɛɛ éléphant supporté wa a kɛra sababu ye n ye a ɲɛ o n ye bawule o n ye wɔbɛ o n ye bete o n ye jula ye o n ye sénéfo ye o j'en oublie d'autres ethnies nin bɛɛ y'i yɛrɛ ye la Côte d'Ivoire a kɛra sababu politiquement ka na ni fɔ ma ni fibre patriotique o de la i b'a ye Simon Gbagbo fo ka taa se Guégoudé ninnu ma ka taa se parti politique wɛrɛ ma bɛɛ de bɔra ko Côte d'Ivoire tout le monde donc appartenance komaya la o kɛra sababu sur le plan politique de renforcer l'unité de la Côte d'Ivoire o y'a nafa dɔ ye a nafa filanan ye min ye Alassane est devenu un monument vivant Alassane ye min kɛ Côte d'Ivoire ye o de y'a to mɔgɔw b'a fɔ ko ala ka den bɔ i la min ka fisa i yɛrɛ voilà donc bamananw y'o min fɔ o foyi y'o de fɔ o foyi ye den de sɔrɔ min fisara ni o foyi yɛrɛ ye o ye o foyi ka barika de parce que n'i ye mɔgɔ nana i kɔfɛ ale sera ka min kɛ n'a bɔra o foyi ka baara la ka Côte d'Ivoire bila sira kan parce que n'o foyi kuma Côte d'Ivoire bila taaɲɛ sira kan Alassane ye min ka se ka kɛ o ale ma don a fɔ min ma le système prélaté communisme ni n t'a si dɔn na ale y'a faamu ka fɔ yahudiya hakilila ye i bɛ taa o de sira fɛ c'est à dire que i ni diɲɛ bɛ jɛ k'i ka jamana de jɔ mais n'i ko i bɛ diɲɛ kɛlɛ min bɛ bɔ o la ala ka kisi ka ta donc Alassane y'o o foyi y'o baara min kɛ Alassane nana ko o baara in de barika b'o de la o de kɛra bi Alassane ni diɲɛ ka di a ka jamana ni diɲɛ ka di a ka jamana bɛ ka taa ɲɛ donc politique sira fɛ a kɛra monument vivant ye personne ne peut contester maintenant Alassane Ouattara ni baara don haya a ne t'a fɔ jugu de adversaire y'a dɔn Alassane il est imbattable o y'o ye ɔ ni politique don a Ivoirien bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni fɛn ye wari tɛ se ka min kɛ nka a ye wari ni kodɔn de kɛ ka barika kɛ ka dilan n'o ye ka Côte d'Ivoire k'a yira k'a fɔ Ivoirien peut tout faire avec l'aide de Dieu découragement n'est pas ivoirien donc ala ye barika don ko in na ka d'a kan barika jamana don président b'a kɔnɔ barika b'a la donc o min waleyara bi a ye Alassane kɛ monument vivant de donc bi Alassane ne peut pas être contesté ni sɔrɔ don a ye Côte d'Ivoire lataa ɲɛ ni basigi don a nana n'a ye Côte d'Ivoire ni yiriwa don a y'o bolo da wa ni ballontan yɛrɛ don 3 étoiles
Les Ivoiriens, c'est 3 étoiles. Mao B. Mao original. Mao B. Wanete Mao fait étoile termina. Non, ni étoile termina. Non, n'était do bella. Ne kuma Mao B. Ni étoile termina la neta B. Donc Mao me corps 3 étoiles. D'accord. Donc, avec moi, avec Gradicodi. Voilà. Donc, du coup, Manin Kounche, donc Alassane a gagné son pari sur le plan sportif, il a gagné son pari sur le plan économique, et il a gagné son pari sur le plan politique. Donc vraiment, bravo à la Côte d'Ivoire. Et que les Ivoiriens, quand formons le chef de parti politique au Mali qui s'appelle Issa Kamjim, voilà ma position vis-à-vis de la Côte d'Ivoire. Et je serais heureux vraiment de créer ce que j'appelle l'amitié entre le peuple de Côte d'Ivoire et le peuple du Mali, parce que nous avons à gagner. Moi, je fais partie de ceux qui croient à la paix, à l'intégration africaine, et malgré ce qu'on peut considérer comme des divergences conjoncturelles, qui ne sont que passagères, et que l'histoire continue, parce que le Mali et la Côte d'Ivoire sont deux peuples qui sont condamnés à vivre ensemble, à la paix, dans l'harmonie. Donc, avec un niveau volontaire, ni moi même avec la volontaire et droit, qui est notre intérêt, il y a un affaire avec la volontaire. Ni bena dansigi kɛ an ka bi laseliw la an sera ka minnu kafari k'o lase aw ma a lasela maa min fɛ o ye aw denkɛ o ni aw mɔdenkɛ Mohamed Jose Traoré ni anw yɛrɛ wulila ka n'a sɔrɔ nɛgɛjuru sira